Senegal, faamaw ye marifatigiw banban Dakar jumadon, don min tugura fariyako la minnu ye mɔgɔ 9 faga, fanga kɛlɛɲɔgɔn Usman Sanko jalakilen kɔfɛ n'a ka san 2024 jamanatigi cɛbɔya dankarilen. Guinée Bissaukaw kan ka wote karidon na wasaden kalataw kama, jamanatigi b'a fɛ ka baara kɛ ni min ye ka sariya sunba falen walasa ka nin farafina tilebinyanfan jamana fitinin sabati min tɔgɔ sɛbɛnnen politiki gɛlɛyaw la. Burkina Faso, sigidama 2 ni jatigɛwalebaga 50 ni kɔ fagara Burkina Faso kɔrɔyan fɛ, jihadikɛlaw bɛ min kɔnɔ, n'o ye dumuniko kurunba dɔ lamini, sɔrɔdasiw y'o fɔ alamisadon. Nin ko nin kɛra arabadon Tibu kɛrɛfɛ, Luru mara la, Mali dancɛ la. Sudan, marifa girimanw cikan bɛ ka Khartoum yɛrɛyɛrɛ jumadon, hali ni Ameriki ye ɲangili lagosi sɔrɔdasikuluw kan, a bɛ i ko u bɛ ka dɔ fara u ka fanga kɛlɛli kan.